wotoro gang ko ale fana baro sinzina kosɛbɛ ni o ye ka hakilila ta ka wotoro ni buselaw ka hakililaw sinzin kosɛbɛ ka jira maaw la k'a fɔ ko baara lankolon tɛ ko hakililaw kɔni sera ka nun don filaw de ye. N'an bɔr'o la kunnafoni gafe jumɛn b'i bolo indépendant ye mun fɔ sɔgɔmada in na ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko san 2020 kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'u tɔgɔ yera maaw da kosɛbɛ ni maaw tɔgɔ fɔ kosɛbɛ ko olu ye dasumunsun dɔw kɛ a jirala k'a fɔ ko Dr Boubou Cissé ale tɔgɔ fara kosɛbɛ Mali kɔnɔ san 2020 in na ka tɛmɛ maa tɔw bɛɛ lajɛlen kan Imam Mahmoud Dicko bɛ da o kan ka colonel Assimi Goïta da o kan Alou Bakari Diallo bɛ da o kan ni ka maa duuru fɔlɔ kun cɛ ni Musa Mara ye. E tɔgɔ t'a la ne tɔgɔ t'a la. A bɛ sɔrɔ tɔgɔ t'an de o. Ayi kana fɔ dɛ u ka hakili ma an ye de an ka bila o minɛn kɔnɔ. An ka bila o minɛn kɔnɔ. N'o tɛ fila cɛkɔrɔba fana t'a la. Wala bon an ka bila minɛn kɔnɔ n'o tɛ. Ou bien Bakari tɛ fila cɛkɔrɔba de. Fila cɛkɔrɔba don an ka bila o minɛn kɔnɔ. N'an bɔr'o la an bɛ taa min an bɛ o. A jirala fana k'a fɔ ko politiko siratigɛ la PRV faso ko ko kɔni ɲɛmɔgɔyaso ye tɔnden 51 k'u gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔ k'u ye sariya sɔsɔ. A gɛlɛyara. K'u gɛn. Ka bɔ tɔn kɔnɔ ko kulu dɔ sigira min bɛ wele ko plateforme Soumeydou Boy Maïga Kayi ko M5 RFP ye kunnafoni dɔw di k'a fɔ ko dimanche nata in k'u bɛna tɔnsigiba kɛ min bɛ wele ko meeting k'u bɛna o kow sigi sen kan Rasbat ale ni a tɔɲɔgɔn 4 minnu minɛnen don ka sababu kɛ ko sika kelen dɔ la k'a fɔ k'u b'a fɛ ka jamana kɔlatigɛ cakɛdaw lamaga k'u galaba k'u ka kiiri kan ka lamɛn bi kiiribulon bɛ wele ko chambre d'accusation cour d'appel la k'u kan ka lamɛn bi o siratigɛ ninnu na. Ala ka jisuma ka furu ye. Amina. N'an bɔra yen. Indicateur nouveau ale y'a jira k'a fɔ ko Mali gɛlɛya min bɛ yen nɔ sisan MINUSMA ɲɛmɔgɔya ko siratigɛ la ko Muritani ka den dɔ sugandira ko ale bɛna bila ɲɛma n'o ye El Gazim Wane a jira fana k'a fɔ ko an bɛ bolo min kan sisan ko hakilijaw b'a la ka kɛ walasa ka se ka Askia Modibo jamana ka se ka taasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ma a ka wulikajɔw siratigɛ la seko ni dɔnko ani farikolo ɲɛnajɛ majamuluw siratigɛ la a ka dɔnkili jara dɛ. Les aigles du Mali. Aigle fasa ye. Depuis an fitini. Est-ce que an b'a dɔn fo sisan. Est-ce que wali sini n'a kɛra. I b'a fɔ ko kunu dɔnkili de don. I b'a fɔ ko kunu dɔnkili de don. U ɲɛna. A n'a aw ka kan. Ala k'o don yira an la. K'an sira kan. U kana bɛɛ to ni maa tɛ yen don min na. K'a fɔ k'u bɛ taa buru f'i kun. O tiɲɛ. U ka nin dɔw kɛ. Ko yanni ka taa misi fa maa sugu la. K'i bɛ saraka bɔ la. A dɔrɔn n'i ye dɔ dɔ jɛgɛjalan nɔ ka da a banabaatɔ ma. O n'a ni lahinɛ dɔɔnin. Jateminɛ ka k'o la. U k'u hakili to o yɔrɔ la. O bɔlen ko sa ka jira k'a fɔ ko kununko ko tasuma wulila Seni na commission électorale nationale indépendante ko yala ko kasara de don wala u y'a lawuli kama don waasa ka se ka gafe dɔw latunu. Ɲininkali gɛlɛn. Indicateur kɔni kɛlen don ka ɲininkali kɛ. Jira se k'a fɔ ko RPM bolofara min bɛ Yanfuli la k'u ye tile 45 de kɛmɛ k'u sigi u yɛrɛ ye waasa min b'a to u bɛ se k'u ka tɔn bolofaraw bɛɛ lajɛlen yɛlɛma cogo min na cercle kɔnɔ. Tubarikala. Sɛbɛn fura jumɛn b'i bolo nin? Info matin ale ye mun fɔ sɔgɔmada in na? Ale y'a jira k'a fɔ ko Imam Jabi ko mangoya dalen don ka ɲɛsin ale ma nin waati ninnu na. Hakilijagabɔ siratigɛ la ko jamana mara b'a la ka kɛ moriya ye sabula ko moriw b'a la ka alimamuw b'a la ka jamana kow ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ minnu kan ka jamana kow ɲɛnabɔ olu bɛ yen. G5 Sahel ka tɔnsigiba min b'a la ka kɛ sisan Bamaciya wolo kɛlɛli siratigɛ la Sahel jamanaw kɔnɔ ko Idriss Déby Itno ni ale marshal ye ko a kundenna ba minnu bɛ yen nɔ waasa ka se ka se sɔrɔ Bamaci ninnu kan ko a ye i nɛ don olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka fɛrɛ ɲuman d'u ma. Amina. Nin fana ye jumɛn ye? Essor
ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko G5 Sahel ka tɔnsigiba min bɛ N'Djamena sisan o ko Idriss Déby n'o y'a jira k'a fɔ ko a ka wusa Nations Unies ka G5 Sahel ka kɛlɛbolo min bɛ Mali la o ka olu musaka kow ɲɛnabɔ ko n'o kɛra ko kɛ musaka basigilenw ye an'u mago bɛ musaka minnu na ko olu fana sɔrɔli bɛ nɔgɔya o ko laɲini kɛra ka ɲɛsin o taabolo ninnu ma wa ko baara ni baaradege siratigɛla Mali kɔnɔ ko diaspora n'o y'an ka tɔgɔrɛnkew ye olu fana wulilen don k'u jɔ waasa dɛmɛ bɛ se don a ko la cogo min na k'u b'a la ka o baaraw sigi sen kan. André reporter a ye mun fɔ ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko hakilijagabɔ siratigɛ la ko jamana yɛrɛ bɛ faratiba de la nin waati la wa ko Mamadu Nama Keita ko jo dira ale ma PRVM fasogo kɔnɔna na ko tɔn bolofara n'o section 33 jate k'olu ye ɲini k'a fɔ ko tɔnsigi balalen ka kɛ n'o ye congrès extraordinaire ye février kalo 27 Musa Idrissa Guindo ni ale ye SAM secrétaire à l'organisation fɔlɔ ye a y'a jira k'a fɔ ko ko minnu kan ka ɲɛnabɔ sariya la n'o ye dossiers ye ko maaw kana to ka o kɛ u bila mɔgɔ kelenya minɛ kɔnɔ ko yala ko jɔn yɛrɛ fana ye Imam Mahamudu Diko ka turu bɛ Imam Mahamudu Diko ka kɛlɛ da bɛ jɔn na sisan ayiwa Edouard ne ma tila n yɛrɛ ka kɛlɛ la an bɛ se jumɛn ma y'a jira ka Mali Tribune y'a jira k'a fɔ ko Yaya Sangare ni ale ye ministre kɔlɔ ye hakilijagabɔ kɛ jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan sisan ko an mago bɛ mɔgɔ sugu min na o ko sabula ko ni jamana in lajɛ sisan gɛlɛyaba bɛ jamana kɔnɔ ka sababu kɛ maa minnu kan k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ la k'a fɔ ko nin de don nin de ye anw nɔ ye ko maa si t'a la k'a fɔ ko nɔ don ko bɛɛ b'a la ka boli i fiɲɛ ɲɛ o ko k'a sɔrɔ ko minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la ni bɛɛ y'i don i ka don kɔrɔ ko a dɔra ko jamanadenw olu bɛ lafiya dɔɔnin. Birahima M Diko ni ale ye ɲininikɛla ye sanfɛ kalanso b'a la a y'a jira k'a fɔ ko G5 Sahel ka tɔnsigi min senna sisan N'Djamena o ko Mali ka gɛlɛya fanga ka bon Faransi jamana kelen ma. O wele ko sa Kita Bamako sira la o ko sira in sɛbɛkɔrɔba tiɲɛnen don kosɛbɛ o ko an ka sirakan bolibɔ n'o ye transporteur routier ye olu ka lafasatɔ fana bɛ labɛn na ka taa baara dɔ la kalo kura filaw de ye. Ayiwa k'u deli la u ka sabali an b'u deli n'an bɔra an bɛ taa jumɛn na n'an bɔra an bɛ taa repère la Bamanan André k'a jira k'a fɔ ko Mohamed Saliya Touré ni ale ye baara ni baaradege ministre ye ko a ye cika gɛlɛn dɔw di min b'a to baarako siratigɛ la ko bɛ se ka segin ka sigi kala kelen kan Kidali kɔnɔ cogo min na patronat gɛlɛya min bɛ yen nɔ sisan ko dɔw ye a latigɛ k'a fɔ ko olu bɛ kɛ sɔrɔnadonba ye gɛlɛya in na waasa min bɛ se ka to gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na ɲuman faamuya ka na patronat kɔnɔ Ala k'o n'a kɔnɔ amina o tuma an b'a laban ni jumɛn Challenger ko ale ye mun fɔ sɔgɔmada in na Madame Aïdara Bernadette Keita ni ale ye an ka sigida lakanani ko ministre ye o ko a y'a jira k'a fɔ ko san o san ko Mali bɛ bonɛ kungokolo hectare 100,000 jate de la min bɛ tali kɛ fɔɲɔgɔnko dɔ tɛmɛna an ka lasidenso la Araba Marɔkɔ ko k'a jira sa k'a fɔ ko waribondigi n'o ye agent comptable ye ale ni o ye Madame Fadimata Mahaman Diko ko ale ni ambassadeur ka ladiba kɛrɛnkɛrɛnnen sabanan n'o ye Binta Tiɛnde Kulubali ye k'olu fara ɲɔgɔn kɔ ko Binta Tiɛnde Kulubali a ɲinina ale fɛ teliyala k'a fɔ ko a ka se Bamako yan nɔ ko sariya a wele n'o sariya la a ko siratigɛ la Bamako yan nɔ sɔgɔlen na kunnafoni teliw ye nin ayiwa an bɛ dugawu de kɛ foyi tɛ wariko ɲɛnabɔ wari yɛrɛ kɔ wa n'a kuma fana cayara fana ayiwa i b'a sɔrɔ jalaki bɛ dɔ fan fɛ wariko kuma ka ca dɛ wari fulaw de y'a kuma ka ca André ne ko e delila ka balontan kɛ bon denmisɛnninya na a ye balontan o tun bɛ wele tɔgɔ jumɛn na mais o de don parce que ni denmisɛnninya la est ce que ne hakili b'o tɔgɔ min la denmisɛnninya la o b'a jira k'i ma taa yɔrɔ jan i ka carrière ma taa yɔrɔ jan n'o tɛ denmisɛnninya la n'i ye balontan kɛ u bɛ tɔgɔ dɔ la u b'a fɔ dɔw ma ko Pele i b'a ye
u bɛ tɔgɔ caman fɔ mɔgɔ caman ma mais n'i y'a ye tɔgɔ ma fɔ i ma mbɛnkɛ i ma carrière jan kɛ. A y'aw nana sira la parce que fasadimi dɔ y'an minɛ 2002 waati ninnu na an ka balontan jɔra ye ten. A y'i ta k'a fɔli parce que waati dɔ la m'a ye i tun bɛ dolan fɔli kun b'i ye Bakari ninnu nɔfɛ waati dɔ la n bɛ dolan fɔ dolan ka di i ye a kanuba belebele y'i ye. Balontan ka d'an ye tiɲɛna. O tuma bana kelen k'i jɔ o m'i bali a kanu na i taara a fɛ mais i ma tɔgɔtigiya kɔni kɛ. Bon est-ce qu'on a se kɛ bilen. Bon a kɔni si jarifara si tɛ tɔtɔko la. An bolo sɔrɔ man di balontan na bilen dɛ fo n'a kɛra fɔli ye i yɛrɛ fɔ cogo min na. Denbaya fana bonyana. De wa na kɛnɛ bɛ ko bɔ sɔgɔ dɛ. Ayi ne tɛ foyi fɔ anw bɛɛ ka ko man ca koyi. Nin kana na jagoya woro dɔ bin kan. Kana n cɛkɔrɔba ka balontan ko kuma fɔ yan sɔgɔ dɛ. Yanni kɔrɔwari ka ja woro ɲini ma. O tuma bamanan de. O kuma filaw de. An b'i fo. K'an b'o la sini. O tuma ni Ala sɔnna. Ala ka sini jira an na. Ami yarabi. N ce.